ala ka lemina dama an ko ye kilisi dɔ fɔ an y'a di sɔrɔsiw ma fi sabilila an bɛna segin a kan an bɛna segin a kan an bɛna segin a kan ka d'a kan an kan ka jamana marakɛla ninnu dɛmɛ mɔgɔ an bɛ fɛn fɛn la bi olu don dɛ an k'an sigi mali kɔnɔ bi don tɛmɛna bi wallahi ka fɔ san bɛ bɔngɔ sɔrɔ yan an si kun tɛ da la mais ka maliyɛnw ɲinɛ o bɛɛ kɔ bi fo an bɛ tila ka kasi ko kuran o baara nɔgɔyara o anw ka baara nɔgɔyara de wallahi sinon ni miiri mɔgɔ mun mobili bɛ ka jeni ni maa mun ye olu dɔw ma deli kasi hali pando ɲuman kɔrɔ fɔlɔ olu dɔw gɛnɛ ka b'u ka dumuni kunna olu b'o hamina mais e ta ye ko n sira funteni la sura o dimi de bɛ na ala ka lemina d'an ma donc ni mago ɲɛna laɲini bɛ se kuma mago bɛ se nin kuma ninnu bɛɛ ma nka jamana fɛnɛ degun dɔ don yarabi ala k'a nɔgɔya ala k'a nɔgɔya ala k'a ko ɲɛ sɔrɔ mais an k'a faamu k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ bɔn jamana kɔnɔ min tɛ nin ye jamana yɛrɛ fɛnɛ fɛn caman dilan mɔgɔw bi profiter gɛlɛya kelen fɛ de ka fanga tɔgɔ tiɲɛ walima ka fanga ɲini wallahi i bɛ fanga kun tiɲɛ anw fɛ yan u y'i profiter gɛlɛya dɔ de fɛ k'a ko da o kun ka sɔrɔ hɛrɛ caman kɛra u da tɛ touché o la ala ka limina d'an ma o la an bɛna kilisi in di bɛɛ ma maa o maa b'a fɛ i ka tɛmɛ jugu jɔlen na a kana bɔ a kalama a ka n'i dɔn i ka tɛmɛ la hɛrɛ la i ka don a kɔrɔ hɛrɛ la ka bɔ a kɔrɔ hɛrɛ la a si ka foyi k'i la wallahi n bɛna di n ka cɛkɔrɔba in kalan na a ko tenintigi dɔ kɔrɔba dɔ de y'a kala la cɛkɔrɔba in a bɛ taa retraite la san min na bɛɛ kun ko dibilan b'a bolo bɛɛ ko nɛgɛ haya b'a bolo a ka nɛgɛ haya kun ye nin ye a ka dibilan kun ye nin ye an bɛna di an ka finitigiw ma bɛɛ k'a ta u k'a tigɛ ka bila u ka gurupu kan k'a di ɲɔgɔn ma u ka dugawu k'an ka cɛkɔrɔba ye an bɛ tila ka danga don a kɔ n'anw ka dalilu bɛ mɔgɔ ɲɛ mɔgɔ ye parce que an y'a bila ni barika de ye min mana ta juguman kama ala fɛnɛ kana ɲɛ u bolo waati ɲɛ bolo dɛ wallahi fana sɔrɔ an tɛ ka bila ni ala ye fana sɔrɔ an tɛ ka bila ni ala ye sinon n'i y'a ta juguman kama wallahi ala t'a ɲɛ i bolo ala b'a barika bɔ la i bolo a kilisi filɛ nin ye a man jan mais mɔgɔ n'i ye nin kɛ ne y'a fɔ n ko n'i ye nin kɛ hali n'i bɛ ka taa i kɛrɛ nin wallahi i ɲuman bɛ segin i ɲuman bɛ segin n bɛna d'aw ma ka ta fila don kelen bɛ o ye kɔrɔnaya ye o bɛ sɛbɛnni b'o la o ye kalankɛlaw ta ye mais nin na i kalanna ma kalan bɛɛ bɛ se ka nin ta n'i bɛ ka b'i ka so da fɛ i bolo kelen da so côté kelen na i bolo kelen da porte côté kelen na n'i bɛ luwanse yɛrɛ la ko aw bɛ duba kɔnɔ e kelen tɛ se ka t'i jɔ du da la ka kilisi kan n'o tɛ dɔw b'a fɔ k'i bɛ ka du dabali o bɛ kɛ o i bɛ si chambre min kɔnɔ dɛ n'i bɛ ka bɔ o kɔnɔ i jɔ k'i ɲɛsin so kɔnɔna yɛrɛ ma i ka nin kilisi kalan nka n'i yɛrɛ ta y'i ka du ye n'i bɛ ka bɔ i bolo da porte kelen na k'i bolo da porte tɔ kelen na n'i bolo b'a sɔrɔ parce que porte dɔw ka bon nka mɔgɔ bolo t'a bɛɛ sɔrɔ i y'a faamuya nka i kɔni k'i bolo da so bɔda fila la k'a kalan k'i ɲɛsin du kɔnɔna ma a bɛ kalan k'i ɲɛsin don du kɔnɔna ma o puis n'i y'a kalan i tɛ don du kɔnɔ bilen i b'i ka minɛn bɛɛ labɔ fɔlɔ de i kan ka taa voyage la ni minɛn ye i b'a bɛɛ labɔ fɔlɔ faamuyara kilisi ye jumɛn ye i b'a fɔ kelen fila saba naani duuru wɔɔrɔ wolonfila seegin kɔnɔntɔn ni ala ni ne ɲuman sen ka na du in kɔnɔ o b'a dafa 10 ni layiru ne ni e ala cɛ wallahi bɛ nin kala ka bɔ a banna ne seginna ka na o de y'a 10 de ye ne ka cɛkɔrɔba bɛ n kalan na don min na a sɔrɔ ne bɛ segu mara in dɔ kɔnɔ kalan na ne bɛ ka yala hali lettre tɛ ne kun kuma tɛ carte d'identité ma a mana se yɔrɔ yɔrɔ n bɛ nin dɛsɛ kan a sɔrɔ n y'a dɛsɛ kan ka bɔ de alhamdulillah n ye n ka voyage bɛɛ kɛ ne ma degun sɔrɔ faamako la mɔgɔw bɛ jigin k'o f'i ye tɛmɛ bɛ kɛ ne kan n delila ka n ka Côte taga dɔ baro bɔ nka o bɛna min bila o y'a sɔrɔ o bagan de bɛ n cɛ la
famakɛ nana ka na an tɛmɛna pɔsiw pasi la u ye mɔgɔ bɛɛ fɛn ka pièce minɛ u ma ne ka pièce minɛ fo n'a kɛra pɔsi kelen ye o pɔsi kelen de mɔgɔw ko fo mobili kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ de ka bɔ ka jigin fɔlɔ i bɔtɔ b'i ka pièce di n'i y'a ye an ɲɛna an panna dɔ kunna o y'a sɔrɔ an donna ka minɛ de ni aw bɛ bɔ ale jɔlen bɛ da la n'a bɛ fɛn bɛ bɔ a bɛ pièce di wallahi a y'a sɔrɔ u mago bɛ pièce min a tɛ ne kun mais ne b'a dɔn fɛn min bɛ ne cɛ la n jigi bɛ dalilu kan nka n yɛrɛ ja siranna quoi e b'a dɔn min kɛra ne sigilen bɛ cɛkɔrɔba in kɛrɛfɛ cɛkɔrɔba in a ye ne miiri a filan de ye a ko n dɔgɔ e ni ne de mobili an fila de mobili in cɛkɔrɔba ye kana jigin dɛ ni jiginna denmisɛnninw bɛ kulonkɛ kɛ la duguma a y'a sɔrɔ parce que ne taabolo ye fini ba don ka di ne ye hali sisan dɔw bɛ ne ɲininka ko san 70 san 80 ayiwa ne tɛ sida fɔ mɔgɔ ye ala ka limaniya d'a ma fini kumaba don ka di ne o ye ne yɛrɛ cogoya ye parce que mansaw kɛrɛfɛ ka fini ni seerenin dɔ don ne yɛrɛ bɛ maloya quoi o lamɔ cogo yɛrɛ dɔw ye donc mɔgɔ bɛɛ jiginna ka tɔ to ne ni cɛkɔrɔba fila ye ne ko n bɛ jigin nka ne jiginna n ka pièce tɛ yen ne fana ye n sigi n'u kɛra donfɛn ye ko aw mɔgɔ fila bɛ mobili kɔnɔ n'u nana ne ka carte minɛ ka na n si hakɛ filɛ u b'a fɔ e denmisɛnnin fitinin bɛ sigi a komi cɛkɔrɔba n bɛ problème wɛrɛ sɔrɔ ne tora cɛkɔrɔba kɛrɛfɛ de wallahi ne ma jigin ne tora yen cɛkɔrɔba kɛrɛfɛ donc ne sigilen tora yen u tɛgɛ jɔ anw fila la k'anw fila fo mobili kɔnɔ yen ka tɛmɛ ka taa ni tɔw ye ko tɔw ka t'u ka pièce minɛ fenêtre kɔfɛ i bɛ wari de di i b'i ka pièce minɛ i bɛ wari de di i b'i ka pièce minɛ wallahi n bɛna o fana dalilu de di u ma sisan o bɛ d'aw ma a bɛ d'aw ma ne degun y'i sɔrɔ a dɔw jaabi ka teli quoi mais n'i y'a dabɔ janfa kama o de man ɲi ka dabɔ janfa kama e yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la voyage tɔgɔ de fɛn min b'i kun fɛn ɲuman tɛ e ka dabɔ kama k'i bɛ ne ka dalilu ta pour que k'i protéger ala t'i protéger fo n'a sɔrɔ ne tɛ ka dalilu in di maaw ma ni alaw t'a la ye wallahi ala t'a ɲɛ i bolo parce que mɔgɔw hakili la dalilu ko tɛ dalilu yɛrɛ ye barika de ye dalutigi ye dalilu d'i ma ka barika min d'a kan ne ka cɛkɔrɔba ye dalilu kala dalilu mun na ka barika d'a kan o de ye force de ye a ɲɔgɔn bɛ dɔ bolo n bɛ ka min kala o tɛ se k'o k'a la a faamuyara a lamɛn kuranɛ aya dɔ bɛ yen awɔ kuranɛ aya dɔ bɛ yen wa ma kataluhu mɔgɔ wɛrɛ a y'a lamɛn ka ɲa ou adama bigi ta n ka sɛbɛn ka yɛrɛ ka d'u ma dɛ n bɛna sɛbɛn ka yɛrɛ o la sisan a bɛna faamu ayiwa d'accord a b'a to bigi ka na ni bigi nana n b'a sɛbɛn ka yira bɛɛ la bɛɛ bɛ se k'a ta jumɛn a b'a to bigi ka na nan bigi joona b'a teliya quoi mɔgɔ pressé-len don u ka partager voilà i ka adama ka connexion partager la n bɛna ni téléphone connecté la a ka ɲi sa a ka ɲi a ka ɲi aya in kan ka kɛ suratu nisa'i de la ne ma fili kɔni suratu nisa
aya kemeni biolom langa kanga ke وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه أو أنا وما قتلوه وما صلبوه جدا أنا مالا ولا نياسي من شكودي أبا كابتير كجونا أبا كابتير من أشوفه فوي على جال فيسبوك لا فا أما كابتير كجونا من لو فين ربيكا على ما هو جونا فيسبوك لا جونا هو كابتير كجونا ويا كابتير كه wa kaptir ke juna ni ayayi ibe ni seben chugolata famera yorom ba fo Quran ayere damene na kafru ba fo kuye nabila Isa faga kuya faga uya ginge mina ayayin kala wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulallahi kafiru ko kuye nabila Isa faga ala de ko wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubiha wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubiha afamera donc o aya ine وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه ibeni sebe papier jemanka mo ibeni sebe papier jemanka chien kele iba sebe ka chien kele ni chien kele sebe mfle ka yoro mun daile ibo lu daile ka togo lu do ula atiki togo yimbe ho nu daile na wala anyimbe ho mun daile mfle wala anyabala yoro sabale daile ndo hakila yoro sabale daile ndo antare famera wala suratul nisa aya kemani aya bidrun woro ko laje aya kemani aya bidrun wolon fla kata aya kemen bidrun worla kana bla aya kemen bidrun wolon fla abo aya de konnana ateya aya ga korna fla aka jo fla ni mo wadi alla me ka yam fla dron ko to adama mai anyana borom la me bota de ka gele aw mu biya na jasir ga na fa biya wire ka an haramo ka illa ben ki ke cey ka kisi juguma ka kisi torewma ka teme ma jugula ajolena atiye wallahi nindo addo ayin de lodi hanande de anga sura shuma ubisega mu ko yinin ku akasibe ka duma obi ala kan kisi ay foko kasara wal ma fenjugu do be yanfe mo jugu do dolen be ya Allah taala ba to ima ukate ma unyefe wal ma aga fuko ala ta utushe nyokona ni hakki tola aya nuna abi deme kay jugu karabaye wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubiha lahum ibn aya ni sebe chien gelen dron papier sample chien gelen dron chien gelen na ibe papier ibi solo saka kuru ka ke 7 day ni ake 7 day ibe bamanan fani nyini bamanan fani an ba ko dalba fani noti yorom ne ba ke puplini nga bamanan fani de anyuma kono kele ibe 7 day qur'ana aya inda okono ate kala de ibe qur'ana aya inda bamanan fani kono ibe bamanan fani kungolo do yona ka ke na fo ibina sire
ibi aya in kalan wama kataluhu ibi dado a wofe wama katalu wama salabu walakin shubiha iba sama wama katalu wama salabu walakin shubiha lahum wama katalu wama salabu walakin shubiha lahum fo ka taa 7 dafa 7 na i b'a tufa de a tɛ fɔnɔ o kɔfɛ i ka siri cɛla wallahi maa jugu fɛn fɛn ka kan ka tɔɔrɔya s'i ma Allahu taala b'i tɛmɛ k'a jɔlen i n'a fɔ Ala ye Nabila Isa kisi gengeli ma cogo min na a faamuyara dɔ y'a sɛbɛn ka yira masha Allah a faamuyara voilà donc ni fɛn damadɔ de tun bɛ an mago tun b'a la ka min di ni question mun bɛ yen i b'o fɛ an b'o jaabi joona an bɛ